Ko an balimamuso dɔ ko ni Ala ye hiji nɔgɔya e ye ani mɔgɔ wɛrɛ ka biye ka fara i yɛrɛ kan, mais e ba yɛrɛ tɛ, e woloba yɛrɛ tɛ, mais i ba dɔgɔnin bɛ yen ani i ba sinamuso bɛ yen, ninnu na i kan ka biye di min jumɛn ma i n'a ka taa hiji yɔrɔ la? O fɔlɔ la, an b'a fɔ ninnu fila bɛɛ ka hiju ma wajibi kan silamɛ sariya la. Mais n'i yɛrɛ y'a ta i yɛrɛ ni ɲumanya ye, baasi t'a la i k'a kɛ. Mais o fila la, min kan ka bila ɲɛ, o ye i ba dɔgɔnin de ye. Ciden ko alkhalatu bi manzilatil ummi, a ka mɔgɔw banincinin ko a b'i ka ba pilasi de la. Maana i kan k'i ba bonya cogo min, i ba ni muso min bɛ ba kelen fa kelen, u bɛ fa u bɛ u bɛ ba, i kan ka o fana bonya o cogo la, ka ɲumanya kɛ o cogo la. Donc i banincinin, o de bɛ i ba in sinamuso in ɲɛ fɔlɔ ɲumanya la. Ah. Bon, ko balimamuso dɔ ko i ka muso n'a kan ka échographie kɛ, mais e bɛ yɔrɔ min, muso tɛ yen min b'a kɛ, yala bɛ daga i ka taa n'a ye cɛw fɛ wa? Bon, n'a y'a sɔrɔ échographie min filɛ nin ye, a ka furakɛli dɔw de dil'o la a ma, darura de don fo a ka kɛ dɛ, muso in yɛrɛ ka lahala dɔ kama ou bien den ka lahala dɔ kama, nin kɛra wajibi dɔ, i y'a fɔ cogo min, fo a ka kɛ. N'a kɛra o cogo de la, ni muso tɛ yen min b'a kɛ, dɔnnikɛbaaw ko a dagara cɛ min bɛ min b'a kɛ, a k'a kɛ. Waqad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma udturtum ilayhi. Ala ko ne ye fɛn o fɛn haramuya aw kan, n y'a bɛɛ faranfasiya aw ye fo n'aw hatagira ka taa haramu min na. Donc nin ye darura de ye. N'a darura nana ni ewa muso tɛ yen min bɛ muso furakɛ, ou bien ko min bɛ kan ka kɛ muso la furakɛli fɛnkɛ la, ni muso wɛrɛ tɛ yen min bɛ se ka kɛ a la, a bɛ daga cɛ k'a kɛ. Mais ni cɛ b'a kɛ, ani cɛ kana lankolonya a ka jumarami dɔw ka sɔrɔ yen, ani cɛ min b'a kɛ, a kana tɛmɛ a ka haju hakɛ la. Maana ni a mako bɛ kɔnɔ hakɛ de la, muso kɔnɔ yɔrɔ min na ka échographie k'o la, muso bɛ o yɔrɔ in dɔrɔn de bɔ, a farikolo tɔ suturalen ka to. A mako bɛ yɔrɔnin min na dɔrɔn, yɔrɔ dɔrɔn de bɛ bɔ k'a ka baara kɛ. A mako bɛ yɔrɔ min na k'a maga la, a bɛ maga o yɔrɔnin dɔrɔn de la k'a ka baara kɛ. A tɔ, n'a haju tɛ yɔrɔ min na, kan'o ye, n'a haju tɛ yɔrɔ min na, kana maga la. A daruratu yuqaddaru bi qadariha. Dɔnnikɛbaaw ko ni darura nana, darura bɛ jate bɛ mina de, darura hakɛ bɛ yɔrɔ min na, o yɔrɔ de bɛ ladaga ye. Ahan. Ah? Hmm? Hmm. Hmm. Bon, ko ala ka ala kira ka sahabaw fagabaga ani mɔgɔ minnu ye muminu tɔw faga, junubu bɛ cogo min, junubuw tɛ kelen ye. A bɛ komi n'i ye nabi ɲuman faga, n'o junubu ka bon ka tɛmɛ junubu bɛɛ kan cogo min, mɔgɔ faga junubu bɛɛ kan cogo min dɛ, ni mɔgɔw fana ka limaniya n'u ka silama ɲumanya bɛ ɲɔgɔn ye cogo min, junubu bɛ bonya i kan ka taa o cogo la. Ahan. Mɔgɔ faga yɔrɔ la, n'an ye min fɔ ko ko n'an b'a fɔ delila fɔ a la, an ko dɔnnikɛbaaw ko yala u m'a fɔ ba ko ka dɔnnikɛbaga kɔrɔfɔ ani ka mɔgɔ sɛnpulu kɔrɔfɔ ko kelenw tɛ? An m'o fɔ yan ko mɔgɔ sɛnpulu, n'i y'a kɔrɔfɔ, a bɛ komi i ye jifa sogo dun, mais dɔnnikɛbaga, n'i y'o kɔrɔfɔ, a bɛ komi jifa sogo ni pɔsɔnɛ, i y'o de dun. Wala fagali fana bɛ o cogo de la. Limaniyaw ni alaɲɛsiranyaw ni silamɛw nafa bɛ mɔgɔ min na ka tɛmɛ bɛɛ kan, o fagali junubu ani mɔgɔ sɛnpulu tɛ fagali junubu tɛ kelen ye. Bon, nin ye ɲininkali min kɛ, ko dɔ ye ɲininkali kɛ ko ni mɔgɔ sara, a y'a ka tiɲɛ to ka nafolo to, ko nafagati jumɛn ni sababu jumɛn bɛ tiɲɛ bin? Bon, ni hadamaden kɔni sara, minnu n'olu bɛ jate k'a bɔ tiɲɛ la fɔlɔ, n'olu ma bɔ tiɲɛ la, tiɲɛ tɛ wa tiɲɛ tabagaw bolo. A fɔlɔfɔlɔ ye mun ye? Tejihiji mu'annatihi, min yɛrɛ sara, a ka sukoɲa baaraw, a ka kasankew, a ka koli, a ka kaburusenw, n'a y'a sɔrɔ a bɛ jamana kɔnɔ, ninnu tɛ kɛ fu fo i ka mɔgɔw de sara i ka ninnu kɛ, o de bɛ bɔ a ka nafolo la fɔlɔ. Nin de ye fɔlɔ ye. Filanan, juru. Juru fana ye kalite fila ye. Juru minnu bɛ, juru minnu bɛ ani Ala cɛ, olu fana bɛ bɔ fɔlɔ. Mais n'a y'a misaliya, n'a y'a sɔrɔ hiju wajibira kan, a ye labɛn kɛ ko a bɛ taa hiju, saya y'a ta, o hiju nafolo, Ala ka juru b'a la. Ciden ko Ala ka juru k'o de ni sarali ka kan ka tɛmɛ hadamadenw ta kan, hadisa dɔ la. Donc olu de bɛ bɔ fɔlɔ. Ou bien ni kafarati minnu b'a kan, kafara minnu y'a sɔrɔ n'a kan k'u bɔ, a m'u bɔ, o juru bɛ bɔ a la. Ou bien ni jaka, a ka jaka wagati sera, a kan ka jaka bɔ, a faratura, a m'a bɔ, wagati tɛmɛnen a fatura, jaka fana juru b'a la. An bɛ ninnu bɔ nafolo la. Nin tɛ fila ye wa? Juru cogoya filanan, hadamaden minnu ka juru b'a la, mɔgɔ minnu ka juru b'a la, donc olu fana ka juru bɛ bɔ nafolo la k'a d'a ma. Tiɲɛ tɛ cɛ tɛbaw bolo fɔlɔ, ni o de ma kɛ, olu fana ka juru bɛ bɔ a la. Ni o bɔra yen, a ye wasiyakan minnu kɛ, wasiyakan kɔni, olu yɛrɛ ka nafolo tila sabanan, o bɛ bɔ o de la. N'a ka wasiya tɛmɛna nafolo tile sabanan ye, k'o o bɔ a sira fɛ, k'o bɔ a ɲɛ ma, u bɛ segin ka taa tiɲɛ tabagaw ma. Mais min ye ɛwa sulusu hakɛ, olu bɛ bɔ juru kɔfɛ. Wasiyakanw fana bɛ bɔ nafolo tila sabanan la. Donc nu ninnu bɛ bɔra nafolo la ka tɔ min to, nafagati si tɛ tuguni ko o bɛ se ka bɔ tiɲɛ la, ko a bɛ tiɲɛ tali bin. Ni banbagatɔ kɔni sara, y'a ka nafolo bɛɛ to, nafolo nafolo tɔ, o bɛɛ kɛra tiɲɛ tabagaw ta ye. Tant qu'ale fatura, ta tɛ tuguni, tiɲɛ tabaga bɛɛ de ta don. Donc a tɛ daga fɛn ka t'a la ko i bɛ nafagati kɛ mɔgɔ si kana ye. O de y'a to dɔnnikɛbaaw y'a yira, ni mɔgɔ fatura, hara a ka musow u ka nafagati furuja hakɛ, han, a tɛ cɛ kan dɛ, a tɛ bɔ tiɲɛ la. Musow ni musow yɛrɛ jɔbaga b'u bolo, u balimasorow bɛ yen, u faso mɔgɔw bɛ yen, n'olu bɛ se ka jɔ ni musow bɛ jɔ n'a ye. U bɛ cɛ min yɛrɛ fatura, n'a ka balimasoro min bɛ yan, ko ne bɛ musow ka nafagatiw ta ka taa bɔ furuja la, a b'o kɛ. A u bɛ ni musow ka nafagati bɛ, a bɛ bɔ nafolo la k'a d'u ma, mais a bɛ jate ni tiɲɛ tilala, a bɛ bɔ u ka niyɔrɔ la, hakɛ min nafatiriw la. An u bɛ tiɲɛ tabaga bɛn, n'a bɛɛ ye baliku de ye, ahun, ko an jɛnna n'a ye, muso an ba minnu bɛ furuja la, a y'u ka nafagati bɔ a la. Donc a bɛ bɔ a la ni nin kow de ye. Sinon ni mɔgɔ kɔni fatura, foyi tɛ bɔ nafolo la tuguni ko nafagati ko nafagati si tɛ yen ko o bɛ bɔ tiɲɛ la, ko a bɛ tiɲɛ bi, o tɛ yen. Donc minnu bɛ bɔ tiɲɛ la nafolo tolen na, an filɛ kɛ olu de fɔ. Ni olu ninnu bɔra a la, tɔ tora, o ye tiɲɛ tabagaw ka garijɛgɛ ye. Bon, ni ninnu ma tɔ to, Ala ma tiɲɛ tabagaw ka garijɛgɛ don a bolo. Han han. Bon, ko adabu minnu bɛ suko la, a tun y'u fila de fɔ fɔlɔ. Ni mɔgɔ min ye banabagatɔ ye fɔlɔ, banabagatɔ sigi kɔrɔbagaw, u kan k'u janto banabagatɔw ka batow n'u ka sali cogow de la. Ni banabagatɔ sera degré ye, ale dɛsɛra, tant que hakili bɛ, sali tɛ bin ka bɔ a kan. A bɛ fɛɛrɛ kɛ a ka sɛnɛya cogo de la, a n'a ka sali cogo. Ni saliji bɛ se ka ta a la, a yɛrɛ tɛ se ka saliji ta, a bɛ saliji ta a la. Ni a bana min b'a la, ni ji tɛ ɲɔgɔn dɔn, ko ji kana se a ma, a bɛ a tayamamuli kɛ. Dɔgɔtɔrɔso la, assiette dɔ ou bien tasani dɔ ou bien mouchoir dɔ, a bɛ cɛncɛn dɔ bila a kɛrɛfɛ. Sali waati salitɔ, a b'a la tayamamu. N'a bɛ se ka jɔ ka sali, a b'o kɛ. N'a tɛ se ka jɔ ka sali, a sigilen a bɛ sali. N'a tɛ se k'o kɛ, a dalen yɛrɛ, ni sali waati sera, a b'a fɔ a bɛ sali ka na dusukun kɔnɔ, a b'o sali ka nin to farikolo la. Hakili bɛ yen cogo si, sali tɛ bin. Ni hakili tiɲɛna de sa, ou bien banabagatɔ t'a yɛrɛ kalama, takilifu binna ka bɔ a ka sali ta kan. Mais tant que hakili bɛ yen, nin b'a la, sali tɛ bin ka bɔ a kan. Donc banabagatɔ sigi kɔrɔbagaw, u k'u janto nin na. Banabagatɔ ka sali cogo n'a ka sɛnɛya cogo n'a sali, u k'u janto nin na. An'u kana to k'a kɛ balo lankolon ye banabagatɔ kɔrɔ. U ka to ka tuubu kumaw dɔ fɔ, ka junubu yanfa kumaw de fɔ, ka jikiriw de fɔ a kɔrɔ, ka kuranɛkariw de fɔ a kɔrɔ, pour la Allah fana na to ka u fɔ o nɔfɛ, a ka kuma laban na kɛ Ala ko ye. Jikiriw, ka hakili jigi tuubuw la, ka hakili jigi Ala ɲɛsiranyaw la, ka to ka tuubu ayaw fɔ, ka to ka jikiriw fɔ, ayiwa, ka to ka kalanw kɛ a kɔrɔ, o de ka kan. Nin ye banabagatɔ sigikɔrɔ adabu minnu ka kan la. Ni fatuli kɛra, su koli, ni cɛ de don, cɛw de b'a ko. Ni cɛw taara ko, minnu bɛ taa su ko, ka kɛ mɔgɔw ye, mɔgɔ minnu bɛ se su ko la, su ko cogo n'u u b'a dɔn. A ka kɛ mɔgɔ minnu bɛ su ko cogo dɔn, u ka kɛ mɔgɔ ye, mɔgɔ minnu ni dannaya b'u kan, u daw minalen don, u daw minalen don, dannaya b'u kan. Donc n'u ye lahala minnu ye su la, ni silama su de don, n'u tɛ taa lakali, n'u b'a sutura. Ayiwa, adabu kɔnɔna la, su mako bɛ mɔgɔ hakɛ min na ka su ko, u kana jama caya, u ka da o de la. Su hakɛ bɛ mɔgɔ hakɛ, su mako bɛ mɔgɔ hakɛ min na dɔrɔn, n'u bɛ se ka su ko, jama kana caya su kun na ko su ko, parce que dɔw ta ye de n ka taa jɔ ka lajɛli kɛ, n ka taa lakalili kɛ, bɛɛ kana don. Minnu bɛ su in kɔ dɔrɔn, n'a mako bɛ mu hakɛ min na, olu ka ko dɔrɔn, olu dɔrɔn ka don ka su ko, mɔgɔ wɛrɛ kana to ka don ka fara u kan. Ni olu donna, su ni finiw de b'a la, u b'a lankolonya ka bɔ a ka fini bɛɛ la fo ka taa bara ani kunbɛlɛ, o tɛ ye. U bɛ fini dɔ da o kan, o tɛ ye cogo si. Ka taa bara la ka na kunbɛlɛ, mɔgɔ si kan'o ye, o tɛ ye cogo si. N'u y'o kɛ, u bɛ gan dɔ don u tɛgɛ la. N'u ye gan don u tɛgɛ la, u bɛ sun, u bɛ a kun wuli dɔɔni, ka a kɔnɔ maga, fɛn kɛ digi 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 dɔɔni dɔɔni dɔɔni, pour ni hadamaden banna, sobetɔ minnu bɛ n'u labɛnnen don u ka bɔ, n'u ma bɔcogo sɔrɔ, olu na bɔ. Parce que n'a y'a ko k'olu to yen, a y'a don kasankɛ la, n'a lamaga lamagara dɔrɔn, olu kana taa bɔ ka don kasankɛ la. Donc a bɛ kɔnɔ digi digi dɔɔni. Donc la ayiwa, sobe minnu, sugunɛkɛ ni banakutu minnu labɛnlen tun don, n'u bɛ bɔ, n'u ma bɔ, pour olu ka bɔ. N'olu bɔra, gan b'aw tɛgɛ la, ka fini min birilen b'a la ka taa bara la ka na kunbɛlɛ la, ji bɛ bɔ o kan, dɔ bɛ ji bɔ o kan. Gan min bɛ e tɛgɛ la, i b'i tɛgɛ don fini in kɔrɔ hali bi, i b'i kun yɛlɛma ka bɔ a ka lawura la, i kan'i ɲɛ jɔ a ka lawura la. I bɛ ayiwa, kɔfɛla ni ɲɛfɛla, i b'a bɛɛ ko k'a jɛ fini in kɔrɔ. N'i ye kɔfɛla ni ɲɛfɛla ko k'a jɛ fini in kɔrɔ, o b'a kɛ ka ji bɔ fini in kan kosɛbɛ, pour ni nɔgɔ min b'a kɛ ka bɔ fana kana ye mɔgɔw bolo, ji ka o ɲɔni ka taa teliya la. I ka ji bɔ a kan kosɛbɛ, min bɛ ji bɔ, a ka ji bɔ a kan kosɛbɛ, pour sobe minnu bɛ ayiwa kɔ ka bɔ yen, u ka taa joona quoi. Ni o kɛra, a bɛ saliji ta su in na. Saliji, komi ni mɔgɔ bɛ sali, a bɛ saliji ta cogo min, a bɛ saliji ta su in na. N'a ye saliji dafalen ta, a ye mais saliji yɔrɔ la, a y'a kɔlɔsi, a kana ji don da kɔnɔ, a kana ji don nun kɔnɔ. Mɔgɔ ɲɛnama de, e bɛ ji don da kɔnɔ, e bɛ se ka fiɲɛ ka bɔ. N'i ye ji don nun kɔnɔ, i bɛ se ka fiɲɛ ka bɔ, mais su tɛ se k'o kɛ. Ni ji in donna da kɔnɔ, a ma se ka bɔ, a kasankɛli, ji in bɛ se ka bɔ ka don kasankɛ la. Ou bien n'a ye ji min don nun kɔnɔ, ale tɛ se ka fiɲɛ ka bɔ, ji in maralen bɛ to nun wo in kɔnɔ. N'a kasankɛra, ji in bɛ se ka bɔ ka don kasankɛ la. A tɛ ji don da kɔnɔ, a tɛ ji don nun kɔnɔ. I bolo, i b'i bolo ɲigin dɔrɔn ka ɛwa i bolonkɔni in kɛ ka da ko. I b'i bolonkɔni in fana ani gant in kɛ ka don nun ninnu na. Olu de bɛ bila koli nɔ la, mais i kana ji sɔrɔ u kɔnɔ. N'i y'a saliji ta o cogo la, i bɛ ji bɔ a kun kan siɲɛ saba. Fɔlɔ la, sabuni tun tɛ. Ciden ko tɔmɔnɔ buru, tɔmɔnɔ buru, o de ka taa tigɛ a caman ka susu ka don ji la ka gosi fo a bɛ ji kan ka a bɛ ka farikolo la koli fɔlɔ la, pour o ka bila sabunɛ nɔ la ka nɔgɔ bɔ a la. Mais tant que sabunɛ nɔ na, sabunɛ in b'an bolo, o tɔmɔnɔ bulu place tɛ yen. O nana de, sabunɛ tun tɛ olu bolo. A bɛ sabunɛ kɛ ka kunkolo ko kosɛbɛ, ka sabunɛ kɛ ka fari tɔ bɛɛ kɔ. N'i y'a kunkolo ko siɲɛ saba, bon, min ye a kininkɛrɛ, a b'o ko ka na senfara. Numankɛrɛ, a b'o ko ka na fo senfara, ka sabunɛ k'a la. Nin ye koli fɔlɔ. N'a ye nin kɛ, kɛrɛ kininkɛrɛ kɔra, numankɛrɛ kɔra, a b'a yɛlɛma farikolo tɔ bɛɛ ka sabunɛ k'a la k'a bɛɛ kɔ, ka sabunɛ kɛ farikolo tɔ in bɛɛ na k'a bɛɛ kɔ. N'a ye koli fɔlɔ in kɛ ni sabunɛ nin cogo la, n'a jɛra, a filɛ. N'a ma jɛ, hali koli filanan bɛ se ka sabunɛ k'a la. A bɛ segin ka ko siɲɛ filanan la tuguni, a bɛ segin ka fɔ siɲɛ sabanan la tuguni. Donc ni su in ni a jɛra, o y'a bannen ye. Hali depuis koli fɔlɔ, n'a jɛra, a ye wasa kɛ, parce que suko kɔni laɲini ye dɔrɔn farikolo ka ko ka jɛ dɔrɔn, nɔgɔ min b'a la ka bɔ a la. Ni koli fɔlɔ y'a jɛya, filɛ. Ni koli fɔlɔ ma jɛya, a b'a kɛ saba ye, parce que fo koli ka tigɛ wotiri de la, joni de la, a ka kɛ saba. Ni min kɔra, a nɔgɔlen tun don kojugu, saba in yɛrɛ ma jɛya, a y'a kɛ duuru ye, a y'a ko siɲɛ duuru. Ni duuru yɛrɛ ma min jɛya, a y'a ko fo siɲɛ 7. Laɲini ye fari ka jɛ de. Donc n'a y'a ko siɲɛ saba, a jɛra, a bɛ sarabɛti ta ka farikolo jɔsi. Toujours fini kɔni bɛ lawura la dɛ, lawura tɛ bɔ dɛ. Sarabɛti bɛ ta, a b'a yɛlɛma ka bɔ a y'a ko yɔrɔ min. Tant qu'a jɛra, a b'a yɛlɛma ka bɔ o yɔrɔ la ka taa yɔrɔ jalen dɔ la, ka sarabɛti jalen dɔ ta ka ayiwa a jɔsi pour a ka se ka ja teliya la. A kana ayiwa ani ji in fana don ka don kasankɛ la, parce que a bɛ kasankɛ ye. Donc a b'a ɲigin, a bɛ farikolo jɔsi ni sarabɛti ye fɔlɔ. N'a ye farikolo jɔsi ni sarabɛti ye, a jɛra, kasanke a b'a kɛ saba ye. Kasanke cogo minnu bɛ mɔgɔ bolo, nin ye kulusi ye, nin ye doloke ye, nin ye jalamugu ye, nin t'a ɲuman ye. Ciden kasan kɛra finiba saba de la. A bɛ kasanke ba saba, a b'o olu de, a bɛ olu de fɛnsɛn, a bɛ olu de fɛnsɛn. Min bɛ a bɛ duguma, i b'a sɔrɔ a b'o o bonya ka tɛmɛ a bɛɛ kan. Donc a bɛ filanan da o kɔnɔ, a bɛ sabanan da kan. Donc a bɛ su in da kan, ka su in da ka ja, a ka ka ja, maana ka da ko kan quoi. Min ye bolo ninnu mɛn, a bɛ bolo ninnu bila kɛrɛfɛ. Dɔw bɛ taa bolow bila disi de kan. Ayi dɛ, a b'a ka bolo ninnu mɔsɔ k'u bila kɛrɛfɛ. Donc kasankɛ, a bɛ a kinin fan ta ka da so kan, ka numan fan ta ka da kan. N'a ye ɛwa kasanke fɔlɔ min bɛ fɔ sanfɛ, a bɛ a kinin fan ta ka da kan, ka numan fan da kan, k'u don ɲɔgɔn kɔrɔ. A bɛ filanan fana ta ka a da kan, ka numan fana ta k'a da kan, ka sɔrɔ a kɔnɔ. A bɛ sabanan fana ta min bɛ u bɛ duguma, u bɛ sanfɛ duguma, a b'o fana da kan. U b'a sɔrɔ o de ka bɔ n'a bɛɛ ye. A b'o fana kinin ta k'a da su kan, ka numan da kan, ka sɔrɔ a kɔnɔ. A b'a sɔrɔ a ye juru fila bɔ o la, ka juru dɔw bɔ senyanfan na, ka juru dɔw bɔ kunyanfan na. A bɛ juru min meleke a la, n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ camancɛ la, a b'a siri sirili cogo min ni i ye yɔrɔ dɔ sama ten dɔrɔn, n'a bɛ fɔni. N'a y'a siri o cogo la, donc a b'a kɛ n'a ye kasanke ɛwa saba in meleke tɛ. Ni kasanke n'u janyana, yɔrɔ janyani, a bɛ yɔrɔ min ka jan, a b'o bila ka taa senyanfan na. Janya kasanke tɔw ka to ni senyanfan ye. Donc kunyanfan yɔrɔ de ka sɔrɔ dɔrɔn min a bɛ siri dɔrɔn. Donc n'a ka ja, janya in bɛ taa kunyanfan na k'a siri ka meleke a la. Donc ciden kasankara nin cogo de la. Kasanke jɛma fila la k'o fɛsɛ ɲɔgɔn na, nin de ka nɔgɔn. Donc ciden yɛrɛ kasankara nin de la. Cɛ ye, muso, a bɛɛ kan ka kasanka nin cogo de la. Mais muso ta, o bɛ hatagiya. N'a y'a sɔrɔ muso ye farikolotigi ye, n'an ye kasanke saba meleke ale la, o t'a sutura. Mɔgɔw bɛ farikolo cogo ni lahalaw dɔ ye. An bɛ kasanke kɛ duuru ye. Ni duuru ma a wasa, an bɛ se k'ale kan kasanke kɛ wolonfila yɛrɛ, parce que ale dabɔra sutura de kama, farikolo bɛɛ de ka sutura. Ni saba y'a sutura, saba wasara. Ni saba ma sutura, an b'a kɛ duuru ye. Ni duuru ma sutura, an b'a kɛ wolonfila ye, a ka meleke a kɔnɔ. Donc su ko cogo, o ye nin de. Cɛ de bɛ cɛ kɔ, musow bɛ muso kɔ. Dɔnnikɛbaaw ko cɛ bɛ se ka muso sugu min kɔ, i yɛrɛ ka furumuso, i bɛ se k'o kɔ, ou bien i ka jɔnmuso min n'i bɛ jɛ a nɔfɛ, a b'i bolo marali de la, jɔn marali la, silamɛya sariya jɔn marali, i bɛ se k'o kɔ. Ou bien muso min n'a bɛ san 6, san 7 la, olu fatura, muso tɛ yen min b'a kɔ, cɛ bɛ se ka nin fana ko, lawura tɛ ale la. Muso fana, e kan ka mɔgɔ, muso fana de bɛ muso kɔ. Muso bɛ se ka cɛ min kɔ, i furukɛ. Ni muso min tɛ siran, e yɛrɛ furukɛ, i bɛ se k'a kɔ, parce que k'i furumuso k'a kɔ, Fatumata bannen, Ali bun Abi Talibi de y'a kɔ. Abubakar fana bannen, a furumuso de y'a kɔ. Donc cɛ bɛ se k'i ka muso kɔ. Ni muso tɛ siran, a bɛ se ka cɛ kɔ. Ou bien jɔnmuso bɛ se ka matigi kɔ. Ou bien muso denmisɛnnin cɛnin cɛmannin min bɛ san 6 ɲɔgɔnna, san 7, n'o banna, cɛw tɛ min b'a kɔ, muso bɛ se k'o kɔ, lawura tɛ ale la. Mais an ka dɔgɔtɔrɔsow la yen, n yɛrɛ ye ɲa y'a ye Gabriel Touré Moroko la, cɛ minnu bɛ wa su kɔ, n'u b'u sara, dɔw bɛ taa olu de sara, u bɛ muso kɔ ka kun fɔni. Ayiwa, kun fɔni min don dɛ, i y'a dɔn, muso, n'i bɛ muso sulama de kɔ, ni a y'a sɔrɔ a kun digilen don, a bɛ tɛ kɔrɔtɔ dɛ, a bɛ kun in fɔni de, a bɛ kun in fɔni k'a kɛ tuloma saba ye k'u bila kɔfɛ. Mais n ye mun ye? Lame de b'u bolo ou bien ciseau. Muso k'a ka kunsigi bɛ tigɛ ka bɔ a la. Cɛ minnu bɛ muso kɔ ye, n ye lame de y'u bolo. Muso min ni a kun digilen de don, u bɛ kunsigi, u bɛ ciseau de ta k'a tigɛ. Dɔw, musow dɔw yɛrɛ, u b'u kun de di, k'u kun di. Ninnu ye baraw belebeleba de jamana kɔnɔ. Minnu b'a fɔ k'olu ye silamɛ ɲɛmaw ni fɛnw ye, u kan ka ɲɛɲini nin bɛɛ la. Donc an bɛ min fɔ ka fara nin kan, silamɛ musow, min ye suko ye, e suko tɛ fɛn wɛrɛ ko n tɛ se suko la, fo a ja de ka farinya, ja farinya dɔrɔn de don. Sinon ni e yɛrɛ ni janaba y'i sɔrɔ, i bɛ ko cogo min dɛ, ou bien ni e yɛrɛ nɔgɔra, i taara ɲɛgɛn na, i b'i ko cogo min k'i jɛ dɛ, suko a ka ko ka jɛ dɔrɔn. Hali saliji ta minnu filɛ nin ye, kunkolo ko siɲɛ saba, a daminɛ kinin kɛrɛ, nin bɛɛ ye da sunnalama de ye. Sinon a wajibinalama ye mun ye? Farikolo ka ko dɔrɔn, ani nɔgɔ kana taa dɔrɔn, ka ko ka jɛ dɔrɔn. Jɔn bɛ dɛsɛ o la? Bon, i bɛ min fɔ fana ko dala lankolon tɛ se ka su ko dɛ, o ye nkalon de ye. Duwawu si kɛrɛkɛrɛlen ma fɔ, hijabu si kilisi si ma fɔ ko o bɛ suko la. Suko kɔni bɛ jafarinya de bolo dɔrɔn. Mais i k'a dɔn fana ko mɔgɔ min fatura de ani mɔgɔ min bɛ sinɔgɔ la, a bɛɛ de ye kelen ye, ko wɛrɛ tɛ. O a bɛ komi ni nana mɔgɔ sinɔgɔ tɛ dalen na fo silamamusow ja ka farinya de. Donc ni muso min fatura, muso in koli kana kɛ kɔnɔnafili ye mɔgɔw bolo. Du falen silamamuso la, mais ni muso fatura i bolo, kɔnɔnafili b'i minɛ. Alihamudulila, cɛ kunda kɔni, ni cɛ fatura, cɛw ɛwa ka sukola ka ca. Mais muso kunda, musokɔrɔbaw de bɛ taa ɲini, musokɔrɔbaw de bɛ taa ɲini. N'u o ma sɔrɔ, kɔnɔnafili dan don. Bon, silamamusow, nin ye defoba de ye, nin ye defoba de ka taa aw ma. Silamamusow ka yɛrɛ, a ka ja farinya, su kole, a k'a yɛrɛ n'a ladege. Donc an bɛ min fɔ ka fara kan, a ye ɲininkali min kɛ, ni sukolaw ye su ko nin cogo la, a bɛna ko minnu ye su la, tant que ni silama su de don, a y'a sutura, a da kana fo dɛ. E a ɲɛw finna kirikiri o, a tun bɛ ten de, a kɛra ten, a kɛra ten. A y'a da minɛ, a kana taa lebu. Et puis n'a taara fɔ, a bɛ kɛ sababu ye n'a ka balimasuru minnu bɛ yen, n'u y'o mɛn, a b'u lakujunu. O de y'a to ko sukolaw ka kɛ dannayamaw ye. N'u ye min ye silamasu la, n'u b'a sutura, u kana fɔ. E bɛ se ka mɔgɔ dɔ ka lahala jugu ye ko a lahala cɛ juguyara, mais i b'a sɔrɔ sani kiyama kɛnɛ ka se, Ala ye nin k'a la. Nin kɛli k'a ka lahala cɛ juguya ou bien ka nin bɔ gɛlɛya kan, Ala y'o kɛ de pour junubu min b'a la, k'o toucher, k'o bɔ a la, a seniyalen ka bɔ diɲɛ kɔnɔ. K'a fɔ mɔgɔ ka nin bɔ gɛlɛyara, o kan'i fana jate la tant que silama de don, ko kunnango de dɛ. Ciden yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam, tuma min ninbɔ nana na, tun bɛ saya sikara la, a bɛ fini de ɲigi k'a da a ɲɛdaw kan. Ni fini dara ɲɛdaw kan ni nunw kan, ni a ka ninakili degunna, a bɛ fini kɔrɔta, a b'a fɔ: la ilaha illallah wa inna lil wa inna lil mauti la sakarat. A b'a fɔ bato fɛn wɛrɛ si tɛ ni Ala tɛ, ja saya sikara de bɛ saya la. An ba Ayisetu ko, a ko tant que ciden ka saya, ciden ka ninbɔ ma nɔgɔya, ko ale tɛ ɲaga mɔgɔ si ka ninbɔ nɔgɔyali la ciden kɔfɛ. K'a fɔ karisa ninbɔ nɔgɔyara wa, ko ale tɛ ɲaga o la dɛ. Tant que ninbɔ ma nɔgɔya ciden ye, ko ale tɛ ɲaga mɔgɔ si ka ninbɔ nɔgɔyali la ciden kɔfɛ. Donc k'a fɔ ninbɔ gɛlɛyara ma la, kana t'o kɛ fuja ni tɔgɔ tiɲɛ ye. Ala bɛ se ka mɔgɔ dɔ ka ninbɔ gɛlɛya pour junubu tɔɔni min b'i la ka bɔ i la, i sɛnɛma ka bɔ diɲɛ kɔnɔ. Ala k'an kisi. Ala bɛ se ka mɔgɔ dɔw fana ninbɔ nɔgɔya i ye, parce que Ala b'a dɔn ale b'i minɛ n'i ka junubu ye dɛ. I ye baara ɲuman dɔ kɛ, a t'a fɛ n'o baara ɲuman ka se lahara ma, a b'i ninbɔ nɔgɔya i ye k'i sara n'o ye. Ala k'an kisi o ma. Donc silamaso, a ka kɛ dannama ye. N'a ye ko minnu ɲɛra a la, a ka da de la, kana to baro bɔ yɔrɔ la. Dɔnnikɛbaaw ko de, ni e bɛ kafiri su de, n'i ye o ye, mɔgɔ min ye baara jugukɛla ye, fasigi, bidiyamɔgɔ fasigi, a ye bɛɛ tɔɔrɔ k'a wele ka taa Ala ma, bɛɛ dɛsɛra a la, a kɛra fasigi belebeleba de, a kɛra bidiyamɔgɔ belebeleba de, a bɛ weleli kɛ ka taa bidiyaw ni fɛnw ma, ni o sara, i y'o ye lahala jugu min na, taa o lakali pour mɔgɔw n'u yɛrɛ kɔlɔsi a ka bidiya ɲɔgɔnna ma. Ninnu n'a ɲɔgɔn, i bɛ t'o lakali. Bidiya mɔgɔ, bidiya mɔgɔ jugu, ou bien musiriki tun b'a ka musirikiya la silamɛya kɔnɔna na, ou bien fasigi dɔ tun bɛ tiɲɛli belebeleba dɔ la ka silamɛ bɛ tɔɔrɔ, olu n'a ɲɔgɔnna, n'u satɔ, ko mun y'u sɔrɔ, ni Ala y'o k'u ma gɛlɛya ye k'u sɔrɔ, o lakale mɔgɔw ye pour a tigi tun bɛ baara jugu min na, mɔgɔw b'u yɛrɛ kɔlɔsi o ma cogo min. Mais ni o tɛ, silama, i yɛrɛ kɔlɔsi. N'i y'o ko, i ko sutura de, a bɛ komi u ye kɔriya kɛ ko wagati sera. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.